Aga gelen I kana nin yɔrɔ kofɔlen ye yɔrɔ jan fɛ ka da a bonya a n'a janya kan Bamako Amdalaye ACI kɔnɔna na. Nin yɔrɔ kofɔlen in na magoɲɛminɛn caman de bɛ yen nɔ min yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen b'i ka ɲinifɛn sɔrɔ yen nɔ. Yaya Wɔlɔgɛm ni ale yɛrɛ ye nin sugufiyɛ in jateminɛlikɛla ɲɛmaa dɔ ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye yɔrɔ in yɛrɛ sigira sen kan cogo min na. An chef dɔ bɛ yen nɔ ale malien a tun bɛ étude de la Chine a ye san 10 de kɛ kalan na. Donc ani China Mall tigi bɛ ɲɔgɔn dɔn yen nɔ a ko ma ko aw bɛ ka China Mall dayɛlɛ dugu caman na donc n'aw sera ka na dayɛlɛ Mali la sisan a bɛ nafa caman lase ne ka jamana ma donc u nana ka yɔrɔ ɲini u ye assez choisi quoi. Ni donna kɔnɔna na a kɛlen I n'a fɔ sugufiyɛ yɛrɛ wa bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen don ka t'i ka magoɲɛfɛnw nɔfɛ. Musolaka minnu nanen don sanni na an sera olu dɔ ma min yɛrɛ la Madame Jakite Nafi Dumbuya ale ye gadomuso ye. Bon China Mall kɔni nafa ka bon parce que depuis a dayɛlɛna a ye fɛn caman nɔgɔya an ma ne yɛrɛ bɛna sanu caman kɛ an bɛ yiridenw san n bɛ n denw ka fɛn san sokɔnɔ parfum ninnu ne b'olu bɛɛ san a kɔni nafa ka bon le prix est abordable aussi. Nin yɔrɔ kofɔlen nafaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la I b'a ye k'a fɔ fɛn min ye minɛn suguya caman ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen na. Sɔgɔmada in na Yakuba Sanfo ni ale yɛrɛ ye yɔrɔ labɛnna ye ni an ko a ma ko décorateur ale bɔra fo Kucala ni k'i kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan walasa ka na minɛn dɔw san k'a ka baarakɛtaw yiriwa jango an bɛ san daminɛ waati min na I ko sisan. Bon n bɛ se k'o fɔ alhamdulillah caman fara kan parce que fɔlɔ an tun bɛ minɛn commandé Chine bon yani a bɛ s'i ma I bɛ tɔrɔgɔ caman kɛ puis I t'a sɔrɔ I mago b'a la wagati min na quoi. N'a baarakɛla fanba yɛrɛ ye malidenw ye China Mall ɲɛmaa dɔw ka fɔ la fɛn min ye sifinnaka maa 100 bɔɲɔngo ye olu de bɛ baara la nin yɔrɔ kofɔlen in na. Jɛnɛbu Kulibali. A nafa fɔlɔ n b'o fɔ n yɛrɛ la quoi a y'an bɔ chômage la vu qu'on est diplômé sans emploi donc a ka fisa I ka sigi so kɔnɔ ten tɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ China Mall bilali sen kan u bɛ Mali ale ni Chine jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma ko fɔ fɛn min ye jagokɛla ni magoɲɛbatigiw ye olu kɔni tɛ nimisi wasala ka kɛɲɛ ni nin cakɛda in bilali sen kan fo ka taa se visa ko gɛlɛyaw ma u ni Chine jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ b'a la ka juguya ka taa fɛ. Cheikh Umar Sako ale ye jagokɛlaw ka lafasalitɔn ɲɛmaa ye an ko min ma ko syndicat. Ni Chinow nana ka na immeuble kuturu jɔ ka bɛɛ kɛ Chinow minɛ ye parce que u ɲɛ b'a la an bɛ tagalen min kɛ Chine usine de b'olu bolo o t'olu bɔ tuguni dɛ o bɛna ka na yan kɛ u ka jamana de sisan I n'a fɔ I bɛ Chine de donc pour que an minnu bɛ taa Chine yani an ka taa Chine an kana taa tuguni an ka taa olu bolo yan et puis olu dɔrɔn ka feere maliyɛnw ma donc o kɔni ye gɛlɛya belebele de jamana si ma deli k'o kɛ fɔlɔ Mali la yan ni Chine tɛ concurrence tɛ se ka kɛ olu ni anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo si la parce que olu ye usine tigiw de ye anw ye jagokɛlaw de ye ni réflexion ma k'a la an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sigi ka fɔ ma k'a la I sigi k'a lajɛ dans 5 ans Mali opérateur u ni yɔrɔ bɛ dɔgɔya kosɛbɛ Mali importation ko la. Taja ha wosi amna taja wala nimekei chawo mimi wajacheli konzi koi taja la China Mall ka kɛɲɛ ni Aminata Jawara ka ni folikan ye Chinois kan na o de fana bɛ dansigi ni fasiri in na. Seinabu Ciro VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.